ne kaya mugani kelen choi o be aw ni ne ambla jele ka jachemne na kan foni mi tate lerela ayaw dansi amena kibaru ya munyira awla bi olula bakuru bawla jamana kuntigi be kay dana ya da cheba mi ga professeur Jongunda Traoré wasa ka mali chamanje bulu marabulu goleya olu nyana bo ale tumbe jamakulu nyefe bi ka nyefolike amena olaje bidon kibaru konnala ka fara o kan kalafili wati nyekoro minye kalafili ko nunjuru bina di mamu ma oje kulu chokora bi minye maya tume kalafili ko ministry bulu Bokar Alpha Ba amena ale fana laje bidon kibaru konnala ka fara o kan fana minye dugutaka ko kunga uka sanwusa jere mi mesiki ina sata jere ubara udailela biso madaina ministre Ibrahima Abdulli kanyema ya kono bara mina to sena fo kle saba amina ale fana jawla je bidon kibaru kono ka fara oka ameta jamana ko kan ani kibaru ya msemani waraw bi ka awbo kumbana mali kono mali ko kan soni an yere bina korese ka mun yere daile aw yesisa biye alamsaye janvier kalo kile bisaba sam bafla ani muga amu nyamba de chemana musuma demseni mabakoro mali kono mali koka aw munu me anfle ka benin wati ama fo ye ka unishu nawe on swanti aw ma fili wa ote jalaki kibaro ya nya blo daile foin bela jele ka do wa sigirona di bema ko keneka antita roja yanga professeur Jongunda Traoré ni jamana nyima Ibrahim Bokar Keita idana ya daka kake anga mali chamanje marabulu goleya tasuma fa bai ale sigrini sisanche aka kunga boka suma kusebe o nga bamano ba foko donga ja sebalite mi mami me professeur Jongunda do koroli na fa ere afo chugumna ko ale bita doni bi aye kene bado nyemaya kene mi yere konnala ay wele blanga jamana gwa korona ma jose bela jele ma katase jamana wore ka mamunu benulu la sigidew nyanga jamana kono fo katase société civile ani jose won fon me jamana ngono olube kata nyefolike hamina munu ni jatemene mu me aka bara nunu kono hakli falon kera ko konnala ama ke on yere ka kiwara nyina ko anye min sora kene kanana ofle awye ba manaw ni kuma dozo ba fo ko kuma ba mai wa makun yere fana te nyebolike mi metalike jamana kuntigi Ibrahim Bokar Keita danaya da professeur Jongunda Traoré kanka ke anga jamana chamanje bolo konna marabolo goleya nyana boliye o doni biche amanga sumale no kosebe mi yere kuma uchiara anga jamana barudawla kosebe o de hukumu konna la kleflani na professeur Jongunda abala ki kumbo jila doni kuna fondi jere temenen ko ayeni kene bay nyema ya biso madaina anga jamana kono ka nyefolike jamana deun jamana koka danaya min dara aleka uye bara mununke munun sena uba fe ka mununke ka olu bela jele fese o temene ko ka soroka korofo di malideun ani jen famre mauma kumba ni kamanaga fanfen bula ka keni aleka bara intachugo e wasa ka ke tachugo nyumai o bela jerele lame o kama mauye nyiningali chamanke munke meku gon kamana wali mamun kumbambe ola minu ye jabi jonjo soro professeur Jongunda Traoré fe ka awla donia ka fo jere ngera sababu ye ma chamanga don mali kono na koka bara indili Jongunda ma ani bi hali ni ya soro ateka puma maw ya ateka balani dununta ka ko wakeda ko abe dugudugoni dugu bara bala sabula o misali a jonjon ye aye ma yirika do yira ka do yere ko fo ka fo ka ba sigira fo bi anolu ye nwan puma nwanya sabula ale ka fola ni furakeli kela ko ka bana furake ibi bana nyininga don asunye femiye ninga kelele damne ko note ni willa ka bala ni dununta ka soro ima bana jujoro nyenyini ka don ko alaba abige bara yibulo o kuma la nyini mimbe o ye jamana famo mamunu be nolu jamana dewnye beki sego ni demayira ke wasa mali chamanje bolo ka se mali fa befe o basigi o bise ga sabati doka bo joli bondala haka ja joli yere kana bo mumemu anga jamana konotu ami awla donia fana bakuruba wala antun dasera ma ka fo anga jamana fama uye kalafili boloda ka be ni marché kalo nata nunu ya ginda bi wulo wati nunu na o de kama bamono ma fa ko chela be ni suba e furudamna yere ye wa boye ministry mi nyeshini ndo kalafili ko no jamana marabulo ko nyew ministry Bokar Alpha Ba ale ye barado nyema ya biso madaina kalafili ko kunga bara imenyesi femima oye ni koko ka koko ke ibi labese akoka kalafili konye bela jele nunjuru bina di mamu manabi wele ko comité de pilotage
o sigira bi sɔgɔmada in na an ka jamana kɔnɔna la a kɛnɛ kanna na min bɛ tali kɛ DGAT ni o ye ɲɛmaayaso min ɲɛsinen don an ka jamana marabolo bɛɛ lajɛlen koɲɛw ma Sulemani Amadu Sidibe ale ye ɲɛfɔli k'an ye jɛrɛ in koɲɛw kan an ka jɛ k'o lajɛ. Ni jamana y'a bolo da ka tila k'a kɛ san 2019 kɔnɔna na députés ka sigili b'o la référendum b'o la ani élection wɛrɛw jɛkuluba min kan ka o bɛɛ labɛn o de ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ dayɛlɛ la an ka ministre fɛ min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna ko marali ma sɔgɔmada in na an daminɛ don min na kɛrɛnkɛrɛnnenya na o ye an ka wasadenw ka sigili ye n'an b'a fɔ olu ma des députés à l'Assemblée nationale sɔgɔmada in na babu bɛ tali kɛ o de kan fɛɛrɛ kan ka tigɛ an ka ministre soda bondaso fɛn ni olu da bɛ a kuma na olu bɛɛ ka cɛbaw bɛ kɛnɛ kan yan nɔ ka fara ministériso min yɛrɛ ɲɛsin bɛ an ka kalataw labɛnni ma bibi na an b'a dɔn jamana kɔnɔden ka hamina min ye o ye kana ye kana a bɛ sabati cogo min jamana kɔnɔ yaasa jamana kɔnɔdenw ka se ka bɔ ka taa u ka kala ta o kɔfɛ a labɛncogo ɲuman fana parce que baara o baara n'i b'a kɛ f'a ka labɛn ka ɲɛ jamana kɔnɔdenw ka faamuyali sɔrɔ a la o y'a haminako dɔ ye a haminako dɔ fana ye mun ye n'a fɔra k'a fɔ ko wote sɛbɛnw fana taara maraw kɔnɔna na jamana kɔnɔden bɛ se ka a sɔrɔ cogo min na lafiya la ka taa a ka jamanadenya ko ɲɛnabɔ ni a ka waati o y'a haminako dɔ fana ye o tuma mɔgɔ ni an ɲɛ b'olu la kɛnɛ kɔnɔ u bɛɛ jɔyɔrɔ de bɛ ko in labɛnni na o de y'a to u cira u ka service sodaw bondaw fɛ ka na baara nin na wote ko nin gouvernement ye maliyɛnw bɛ wele député sigi kun kan k'a fɔ ko a tako fɔlɔ o bɛ bɛn marisi kalo tile 29 ma o tuma ni gouvernement ye o fɛɛrɛ tigɛ ka ban a ɲini bɛ mɔgɔw fɛ gouvernement ka laɲini a ka se ka kɛ a kɛcogo la. N'an bɔra yen nɔ n y'a fɔ bakurubaw fana kɔnɔ k'a fɔ an ka ministre min ɲɛsinen don jamana ka dugutaga ko ni duguba kɔnɔna munumunu salo koɲɛw ma n'o ye Ibrahima Abduli ale ye i ka dɔn u ka san cuala jɛrɛba dɔ fana ɲɛmaaya bi sɔgɔmada in na Bamakɔ lajɛkɛso la CICB a bɛ tali kɛ jɛrɛ la san o san jɛrɛ min bɛ sigi waasa ko bɛ dugutaga ko koɲɛw n'u ka baaraw a n'a maɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen na ka olu fɛsɛfɛsɛ ɲinanta in bɛna kɛ tile 3 kɔnɔ k'a daminɛ bi la fɔ ka taa se février kalo tile gali ale nata ma i n'a fɔ an ka kibaruya ɲinina Christine Agbatu Dara ale ni a ka jatala Bakari Kɔnɛ olu bɛ a ɲɛfɔ an ye cogoya min na an k'a lajɛ. Ni ɲɔgɔnyenba in min bɛ kɛ san o san ɲinaba b'u ye ka transport baara kɛ ka ɲɛ ni kɛnɛ kan cakɛda fɛn fɛn min ka baara ɲɛsinen don bolimafɛnko kun kan an'u kɔkɔrɔmadonbaw tun bɛ kɛnɛ kan Bamako marakafo sabanan ka ciden ka bisimilali kɔfɛ ministri min ka baara ɲɛsinen don bolimafɛnko ale ni dugubaw tamaliko kun kan n'o ye Ibrahim Abduli ye ale ye dantigɛli kɛ a ka sankura foli kɔfɛ a ye san 2019 baara kɛlenw bɛɛ lajɛlen walawala maaw ye min lasera anw ma bamanankan na Mamadu Kone fɛ. An sera ka baara minnu kɛ san 2019 kɔnɔ o ye n'i y'a jateminɛ pɔriw la magasin baw bɛ yen an ye caman jɔ o la mobile bi jɔ ni mobile nana frontière la an ye jɔyɔrɔ dilan u ye mahina min n'o filɛ ne Keɲeba maintenant o bɔlen kɔ yen n'i nana Bamakɔ kɔnɔ an ye siraw bayɛlɛmɛ a ma nɔgɔya ka siraw ka mɔgɔw lana k'u lataa baarayɔrɔ la nɔgɔya la an y'o kɛ maintenant carte de transport n'o ye mobile baw ni mobile fitininw ni sotaramaw ka carte ye fɔlɔfɔlɔ o tun bɛ mɛn sara carte yɛrɛ tun tɛ sɔrɔ an ye carte dilan ka sécurité k'a la ka tila k'a lateliya san o san o carte bɛ taa donc o ye kelen ye maintenant dɔ wɛrɛ bɛ yen tuguni n'o ye transport yɛrɛ bɛ kɛ sariya minnu kɔnɔ gouvernement y'o sariya ta n'an b'a fɔ o ma décret pour que transporteurs ka se ka dɛmɛ u ka se ka fara ɲɔgɔn kan u ka se ka baara kɛ tilennenya la a kana se ka kɛ comme sisan ni wari b'i kun dɔrɔn i bɛ taa mobile kelen san ka don transport la k'a labɛn k'a ɲɛ pour que o kun tɛ dɔwɛrɛ pour que transport ka se ka mako ɲɛ mɔgɔw ye i kana don transport kɔnɔ min b'i degun o fana bɛ yen nɔ ani an ka fɛn dɔ bɛ yen n'o ye n'an b'a fɔ o ma règlement 14 n'o ye donniko cogoyaw ye mobilibaw ka donni ta ka dɔ bɔ a la ka n'a kɛ hakɛ ye salon na sini an kun bɛ ni mobiliba kun kan ka sariya la tɔni min ta tɔni 100 ta tɔni 40 ta par exemple n'a kan ka tɔni 40 ta fɔlɔfɔlɔ sisan an ye 25 kun bɛ 45% na 45 la maintenant o nana
fo 15 la sisan donc an bɛ ka 15 de ɲɛɲini k'o magɛ donc o bɛ yen o ye comme ne bɛ ka kuma bɛɛ tɔgɔ la n bɛ n da don fana avion ko la donc fɛn caman kɛra o la o papier caman ɲɛnabɔ ministre y'a fɔ an ɲɛna sisan k'a fɔ ko sɔɔni avion bɛ wuli sɔɔni fana terrain bɛna wuli baara bɛɛ ɲɛnabɔlen ka ban kalo dama dɔrɔn terrain fana bɛna wuli. Mamadou Kone taara ɲɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ye u ka san 2020 baara bolodalenw kan. 2020 na d'abord an bɛ baara minnu daminɛ a bɛɛ ma laban dɔw kan ka laban donc minnu bolodalen don o ye yɛlɛba min kan anw yɛrɛ bɛ baara min na yɛlɛma min kan ka don pour an ka se ka baaraw kɛ ka ɲɛ ka mɔgɔ ɲɛnamaw ɲini ka fara an yɛrɛ kan ka baara kɛ o ye dɔ ye maintenant an kan ka min kɛ tuguni hali bi adamadenw ka taa ka segin la i y'a faamu n'o ye hali bi doniko kuma ye an bɛ fɛ ka taa 15 min na fo yanni san ka yɛlɛmɛ an ka se ka règlement appliquer an ka siraw ka se ka sauver o b'a la an ka compagnie kura min ni ministre y'a fɔ ko an ka commencer ka bolili daminɛ ka taa Moti ka taa Gawo ka taa Kayi donc o bakurubaw de b'a la ani catégories ni permis ni carte de transport minnu ka glasa k'o yɛlɛmɛ ka kɛ comme biométrique ni fɛnw ye carte comme an ka carte ni na bi cogo min na k'a lamɛn k'a kɛ sécurité k'a la k'a ɲɛ kosɛbɛ pour que namara kana se ka yala ka plaque fana ni bɛna plaque yɛlɛmɛw ni fɛn minnu bɛ ka kɛ namaratɔ plaque minnu ka fɛn wɛrɛ dilan k'o nɔrɔ mobile la min b'a to o namaraw bi ban. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko warimaraso BOAD ale ye dɛmɛba kɛ nin ko in na ni san ɲɔgɔn ye ma tan k'u dan u ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan. La BOAD que je représente. Ne ye nafolobɔ min ciden o ye tɔgɔ ko BOAD ne ni baarakɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen an ka baara ye ka nafolomugu bɔ k'a don sira baaraw la n'o dɔ ye pankurujigi kɛnɛ siraw ani terrain siraw ani ji sanfɛ siraw an ka baara ye ka nafolomugu bɔ k'a don olu la asa an bɛ se ka hakilina falen kɛ cogoya min na an bɛ se ka baaraw boloda cogoya min na. Kuma kuncɛ la transport maaw ka ɲinan san ɲɔgɔn ye la ministre Abdouli ye foli kɛ k'a lase u dɛmɛbagaw bɛɛ ma an'u dalen b'a la ko nafa na sɔrɔ ni tile 3 ɲɔgɔn ye la kɛrɛnkɛrɛnya la bolimafɛn ko kun kan. Kibaruya gafe wɛrɛ kɔnɔna la fana min ye diɲɛ seleke naani keleyatɔ ka jɛkulu min bɛ lakanako baaraw ni basigili an ka jamana kɔnɔ n'o ye MINUSMA ye olu kɔni tun bɛ kibaruya dilaw ɲɛfɛ bi sɔgɔmada in na waasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnniyana olu bɛna wulikajɔ minnu bɛ cɛsiri minnu na Gawo kɔnɔna la waasa bɛn ni basigi ale bɛ se ka sabati yen ka taa se Mali marabolo tɔw ma cogo min na jamana kɔrɔ yan fan fɛ ka kuma o kan kosɛbɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya tun bɛ u ka cɛba dɔ bolo n'o ye minnu lakura ye ale ye ɲɛfɔli caman kɛ kunnafonidilaw ye a ko kanna na an ka cɛdenw tun b'o fana kɛnɛ kan Bakari Kɔnɛ ka taa se i k'a dɔn Christine Abibatu Darama u ye min sɔrɔ yen fana an ka jɛ k'o lajɛ. MINUSMA maaw ani Nations Unies maaw ka bi kɔrɔfɔ kunnafonidilaw ɲɛna o tun bɛ boli u ka Gawo tagari kan. Jean-Pierre Lacroix n'ale ye Nations Unies maaw ka secrétaire général ye ale ka kɔrɔfɔ kɔnɔ a y'a sɛbɛntiya ko Nations Unies ale ni MINUSMA ka laɲini ye bɛn sabatili de ye o de y'u takunba ye Gawo. A ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na a da sera dialogue national inclusif ma ka fara o kan a y'a yira k'a fɔ k'u na dɛmɛba kɛ ɲina kalafiliko kun kan sabula k'u ka laɲini ye fana kalafili kɛko ɲuman de ye wa k'u b'a fɛ fana musow fana k'u sen don a la kosɛbɛ a yirala k'a fɔ fana k'u ka nin taama ye Gawo mara la k'u y'a dɔn fana ko Gawo nisɔndiyalenba de don u kɔrɔ ale ni MINUSMA maaw sabula k'u ka wulikajɔ sababu bonyana kosɛbɛ nin yɔrɔ in na. Nin ɲɔgɔnye in na Jean-Pierre y'a sinsin min kan fana kalisa Mali mago bɛ dɛmɛbaw de la yaasa bɛn bɛ se ka sabati cogoya min na jamana in kɔnɔna na. Kɛnɛ in kan MINUSMA maaw ka secrétaire général ka ciden n'o ye Sale Anadifi ye ale fana ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na a da sera bingaliwale min kɛra Sokolo a y'a yira k'a fɔ kalo la olu fana ye u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ. Taali ɲɛfɛ MINUSMA maaw ka ciden y'a yira k'a fɔ ko sisan Maliden bɛ ka faamuya ko MINUSMA bɛ ka u dɛmɛ kosɛbɛ. O dɛmɛ ye bolodiɲɔgɔnma de sababu ye kɛrɛnkɛrɛnya la. Fama, MINUSMA, Nations Unies ale ni société civile ka bolodiɲɔgɔnma de sababu don. Kuma kuncɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ɲɔgɔnye in sababu la
MINUSMA fo ka taa se Nations Unies maaw ma olu takun dɔra Gawo mara la. Tabarikala kibaruyaw bɛ to senna fana min bɛ tali kɛ kunungo baara dɔ datugula an ka jamana kɔnɔ baara min bɛ tali kɛ kalanbulon min kɔni kun ɲɛsinna kunnafonidila ma bisaba bonyanko ma waasa k'u dege n'i bɛ kunnafoni di gafe walima kunnafoni di kɛ o kɔnɔkow bɛ kɛ cogo di mara ani jamanadenya o koɲɛw ka nana baara in dayɛlɛla a datugura kunungo araba janvier kalo tile 29 min ye complexe culturel bulonba la a baara nunu kuncɛli kɛnɛ kan u ye jonjo ni sɛbɛncɛli sɛbɛnw ta ka di a maa nunu ma ni ka sɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ don n'a nataw la olu sigilen don ka mun makɔnɔ u fɛ o min kan ka kɛ u sinsinbiri ye waasa fɛn bɛ tali kɛ mara kɛcogo ɲuman ani jamanadenya ɲuman bɛ se ka k'an bɛɛ taabolo ye cogo min na Awa Adama Kulubali Umaru Traore olu tun bɛ anw yɛrɛ cogoya la mun bɔra a ko la an k'a lajɛ. I n'a fɔ an ye aw ladɔnniya nin kalo 6 baara in na décembre kalo tɛmɛnen tile 26 togoya min na Malik Konate ka projet baaraw kun cɛra kunungo a seginna ni ka projet in fɛsɛfɛsɛ an ye kokura. Projet in bilalen fɛn min kan o de togo min na ka se ka kunnafonidilaw ani mɔgɔ minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'an b'a fɔ ma ko activistes ani influenceurs donc an ye projet in laɲini ta togo min na ka se k'u former ka se ka kalan bɛ se ka kɛ sababu ye mun b'a to ka baara bɛ se ka ɲɛ u bolo o hukumu kɔnɔna na. Kalo 6 baara in na maa 30 minnu sugandila u ye ɲɔgɔn dan kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa k'a jira k'u ye faamuyali caman kɛ kalan sɔrɔlenw la. An ye projet in fɛnw ta ka fara ɲɔgɔn kan ka ci maa ma n'a bɛ fɔ ma ko fond d'appui au moteur du changement n'olu jukɔrɔma dondolen ni ambassade Danemark ye donc olu y'an ka projet in ta k'a fɔ k'an ka projet in ka ɲi wa u b'an jukɔrɔma dindi a ko la donc u ye kalo 6 de d'an ma n'o ye kalo 6 ɲɔgɔnna ka se ka baara k'o kɔnɔna na o kalo 6 kɔnɔna na u ye an jukɔrɔma dono ni $14 ɲɔgɔnna ye togo min na an bɛ se ka ni mɔgɔ 30 ninnu ka se k'u former togo min na réseaux sociaux kan n'a bɛ fɔ ma bɔlɔlɔ ka se k'o baaracogo o ɲɛnabɔ u bɛ se k'o baaracogo kɛ cogo min na kɛcogo ɲuman na ani fɛnɛ journalistes min fɛnɛ bɛ n'u bɛ kunnafoni di kɛ olu fɛnɛ bɛ se ka kunnafoni di cogo ɲuman na mais an ye an ka baara bila fɛn fila de kan n'a bɛ fɔ ma ko jamana maracogo n'o ye gouvernance ye ani citoyenneté n'o jamanakɔdenw yɛrɛ ka jamanadenya yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye n'o y'i ka hakɛ ani yɛrɛ kan ka mun kɛ jamana ye donc formation ninnu bolil'o de kan togo min na journalistes minnu bɛ ani activistes minnu bɛ yen bɔlɔlɔ sanfɛ togo min na u bɛ se k'u mago don nin fɛn fila la parce que jamanakɔdenw mago b'o ninnu de la bibi n'an bɛ don min na an b'a ye ka caya mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dénigrer réseau sanfɛ ka ɲɔgɔn mankutu goya réseaux sociaux sanfɛ an b'a ye fɛnɛ k'a fɔ mɔgɔw bɛ taa réseaux sociaux sanfɛ ka taa tulonkɛw kɛ mais mun ye k'a fɔ ka kuma ninnu ka togo min na nafa bɛ se ka na jamana kɔnɔ ani jamanakɔdenw yɛrɛ kan i b'a ye o tun dɔgɔyalen don anw bolo donc anw bolo k'a fɔ ni formation bɛna kɛ sababu ye togo min na maaw bɛ se ka u ɲɛsin ninnu ma jamana maracogo ɲuman bɛ se ka kɛ togo min na ka se ka kuma o kan jamana maracogojugu n'o y'a sɔrɔ o fɛnɛ kɛra ka se k'o ɲɛfɔ ka maaw labɔ a kalama ani fɛnɛ réseaux sociaux yɛrɛ kan n'o y'i ka citoyenneté i ka droit n'i ka devoir ye min i ka hakɛ yɛrɛ mun ye jamana fan fɛ ani jamana fɛnɛ ka hakɛ mun ye e fan fɛ togo min na mɔgɔw ka se k'o dɔn an ye nin campagne de kɛ kalo 6 ɲɔgɔnna kɔnɔ n'o formation donc an bɛna continuer nin kalo 6 in fɛnɛ kɔfɛ mɔgɔ minnu formera k'a fɔ k'an b'u bila ten an t'u bila ten dɛ kalo 6 in kɔfɛ an n'u bɛna baara kɛ ɲɔgɔn bolo togo min na ka se ka nin baara ninnu continuer a kɛra média wo radio wo télé wo réseaux sociaux wo ka se ka nin baara ninnu continuer gouvernance ka n'o jamana maracogo ɲuman ye ani jamanakɔden ka n'a bɛ fɔ ma ko citoyenneté. Jɛkulu 6 sigilen na 3 de garisigɛ ye fara ci ni k'u laja ni $1,000,000 ye Umu Sako ni olu de ye yanga sɔrɔ kosɛbɛ ni darashi 100,000 ye a kumana u ka jɛkulu tɔgɔ la ni k'a ka nisɔndiya jira. Bon an ka groupe kun bɛ ka bɛn ni kelenya de sujet traité an ma gɛlɛya caman sɔrɔ a la parce que an kun bɛ taa mɔgɔ ɲininka an bɛ interview kɛ ani an bɛ vidéo ni fɛnw kɛ an ma gɛlɛya caman sɔrɔ a la ne ka foli k'an ma ye fɔlɔ ani minnu ye formation in kan c'était une formation de qualité tiɲɛna an ye faamuyalita caman sɔrɔ a la u ni cɛw ni barajuru yɛrɛ. Ni ko jɔn kunnandi i b'a fɔ ko sababu ɲuman yaasa ka ni projet in lawaleya Malik Konate sugandila welewelema baara dɔ de la n'o kɛra FAMOK maaw fɛ ambassade du Danemark ka kɔkɔrɔmadon kɔnɔ FAMOK ɲɛma tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a ye kumakan damadama sɔrɔ ni k'o fɔ an ye. Projet financé ambassade Danemark de bolo an ye a baarakɛlaw de ye mais an ye nimisiwasa min sɔrɔ ni projet in na funangeni caman de postuler an ka projet la o caman de ye wari sɔrɔ ka baara kɛ ni wari ye u ka sigidaw la donc a ye nafaba de lase sigidala mɔgɔw ma
Donc au projet au kono Mali Konaté ka projet bala projet mbe tagama mbe barake ambe mu wole réseaux sociaux donc au projet fana avec ka demisenu ko conscientiser ko akilibla siranyuma kan an ko yana dabo mun ka akera we ba o projet mun de do kalo woro projet de do o kalo woro kono ni e war soro ikan ka bara do de ke o bara kono formation bala et ka vidéo ke kabla réseaux sociaux kono o fana bara mais anya mun jatimne Malik mun ye war soro aya bara beke donc a bara kuntena bi vraiment animisi wasara akilina jigina ni kalo woro kala in bɛɛ kun cɛra ni gafe bɔli ye min kɔnɔ sɛbɛnw akilina bɛɛ bɔra ma 30 ninnu na ka fara u ka karamɔgɔw kan n'o ɲɛma tun ye Fidel Gindo ye gafe in sinsinnen bɛɛ kosɛbɛ bɔlɔlɔ sanfɛla baaraw matarafali kan a baaralaw ni kunnafonidilaw fɛ sɛbɛn fura 74 de bɛ gafe in kɔnɔna na. An bɛ to kunnafoni di bunakun kan fana min ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye lapasa jɛkulu n'a bɛ wele ko Sinacor maa minnu b'a dɔn olu b'a dɔn k'a fɔ nin ye lapasali jɛkulu ye minnu ɲɛsinnen don mobili bolilaw ka koɲɛw kan n'o ye conducteur wurucɛw ni chauffeur ye maa o maa bɛ yen k'olu bɛ mobili boli ani u ka baaraw gulonnen don mobili boli taa ni ka segin koɲɛw la olu fana tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛfɔ bi ka se ka dantigɛli caman kɛ. Dantigɛli min bɛ tali kɛ laɲini mun ni wulikajɔ min yɛrɛ bɛ olu kɔnɔ kosɛbɛ waasa yɛlɛma ka don dɔnsew na teza kow bɛ se ka bɔ u nɔ la a kana kɛ su o su dɔnsen kelen ye u ye ɲɛfɔli kɛ olu kan Fatumata Sidibe fana taara an to ala ye mais bɔra o kɔrɔ an k'o lajɛ. Ni lajɛrɛ in kɛra Sinacor mɔgɔw fɛ ni o ye taxi sotrama bɛn bolilaw ka jɛkulu ye an ka jamana kɔnɔ mara ciden kelen-kelenna bɛɛ dɔ tun bɛ kɛnɛ in kan u ye nin sigi in kɛ sabula dekun caman bi u kan o de kama u ye laɲini 8 kɛ k'a daminɛ bɛnkan sɛbɛn ko fo ka taa se sokow ma walasa yɛlɛma caman ka don kow la ni san 2020 kɔnɔ. Sinacor secrétaire général ale ye ɲɛfɔli k'an ye u ka lajɛrɛ in kan ani ka u ka laɲini dɔ fɔ. An ye lajɛ min kɛ sɔgɔmada in na lajɛ min don ka se ka information di journalistes ma gɛlɛya min b'an kan an ka baara kɔnɔna na ka se ka laselikow ma u ka faamuya sɔrɔ a la an fɛ pour que ka se ka a lase jamanadenw bɛɛ k'a mɛn. Bon an ka laɲiniw ka ca komi an y'a fɔ cogo min NPS ko baara jamana in kɔnɔ depuis Mali chauffeur bɛ yen anw tɛ NPS ra. An tɛ NPS ra u bɛ caman bi papier dilan ka taa NPS ra ka taa carte fu dilan k'a di an ka chauffeur ma ko NPS don n'u taara u bɛ taa sɔrɔ fo de don an tɛ foyi sɔrɔ a la kabini an mɔbilibolilaw bɛ yen n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ 100 bɛ mɔbilitigi kelen bolo i bɛ taa sɔrɔ NPS min bɛ a bolo min bolo k'o ka ɲi o tɛ tɛmɛ mɔgɔ 5 kan wa an tɛ amora an ka sarako fana lagosilen don. Parce que an ye convention collective ɲini k'a jira k'a fɔ an ka saraw ni fɛnw an ka kow ka don sariya kɔnɔ bon an tɛ k'a sɔrɔ n'i y'a ye waati bɛɛ an bɛ grève camanw na a kun y'o ye Mali chauffeur sara n'i y'a f'i ye citerne belebeleba ninnu ni kalasorba ninnu i b'u ye ta a chauffeur sara tɛ tɛmɛ 5000 kan donc an y'a kumaw kɛ ka sigi ka kumaw k'a la hakilila dɔw sɔrɔla la u ye papier dɔw signé k'a d'an ma k'a fɔ saraw ka yɛlɛmɛ an bɛ yɔrɔ min na yɛlɛma ma don a la a bɛ kɔrɔlen in na toujours. Mobili bolila ninnu ka musow kun bɛ kɛnɛ kan u ka ciden dɔ y'a yirana k'a fɔ ko dekun min bɛ olu ka cɛ ninnu kan o dekun kelen de bɛ olu musow yɛrɛ kan. Tɔɔrɔ fɔlɔ chauffeur ka tɔɔrɔ fɔlɔ ye anw yɛrɛ ta ye so kɔnɔ an ka logement sociaux ko ni an cɛw ka retraite ko an faralen don ka su ani tile a kan ka kɛ kɛcogo fanga fɛ la an b'u kɔ an cɛw bɛ don u kaburu de kɔnɔ ka voyager chauffeur kelen tɛ yen min de la ka décorer Mali kɔnɔ yan Mali port ye anw de ye n'i y'a mɛn douane b'i sigi douane kɔnɔ chauffeur dɔ de bɛ na n'a minɛ ye ni chauffeur tɛ na n'a minɛ a b'i sigi yen mun na économie fɔlɔ ça c'est les chauffeurs. Kucala mara mɔgɔw ka ciden dɔ fana tun bɛ kɛnɛ in kan n'ale fana ye mobili bolila ye ale fana ye u ka dekun caman ɲɛfɔ an ɲɛna. Mais transporteur k'a dɔn fɔlɔ mobili sanni man gɛlɛn mobili baara de ka gɛlɛn ne y'a ye dala miliyɔn 100 ta ka mobili san miliyɔn 100 ta ka mobili 100 san ka tila ka 100 wɛrɛ san ka 100 wɛrɛ san dɔ de bɛ k'a baara donc ça veut dire que min bɛ k'a baara foli yɛrɛ belebeleba ye o de ta ye foli lase transporteur ma o k'a dɔn dekun min b'an kan. A ma ladɔnniya k'a
fɔ ko ni jɛkulu ninnu ka laɲini ma lawaleya u bɛna baara bila kɛ kalo kura tile 19 san 2020. Tabarkala o kibaruya ninnu bɛ taa n'an ye an ka marabolo dɔ kɔnɔ ni o ye Segu ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ san 16 bɔyanko bɔ Segukaw fɛ yen min bɛ tali kɛ Segu ni dɔnko kɛnɛba dɔ bɛ sigi walasa k'an ka kow do bɛrɛla ka jamana yɛrɛ ka Segu ni dɔnko ni fɛn caman wɛrɛ yakubaya n'a bɛ wele ko Segu Art fɔcogo wɛrɛ la Festival sur le Niger a maaw u tɛ salaya gɛlɛya fɛn o fɛn mana u bɛ wuli ka jɔ kɛ walasa ka festival kofɔta in ɲɛnamaya i n'a fɔ santɔw la ɲinan ta u ye i ka dɔn o ɲɛbila baaraw kɔnɔna la u ye kibaruya di dɔ kɛ a ko kan sibiri tɛmɛnen kibaruya di min na u y'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ Mali a n'a kɔkan n'a kibaruya dilaw ye walasa jɛma bɛ se ka bɔ a labɛnw kalama cogoya min na Segukaw fɛ yen a kɛnɛ kan na min bɛ tali kɛ 9 TV min bɛ kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan u tun bɛ Segu fana na min bɔra o la an ka jɛ an k'o lajɛ. Wulikajɔba jumɛnw sabatilen don Festival sur le Niger Segu Art a tako 16 kɛnɛ kan mun ni mun bɛna kɛ fɛrɛ ni dabali jumɛnw sigilen don Segu ni dɔnko bɛ se ka yakubaya cogo di ani maa minnu bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ ka na kɛnɛ in kanna na olu ka kananko fɛrɛ bolo jumɛnw sigilen don o kama nunu n'a damanda kɛra kumaw ye kuma minnu bɛ ni a ɲɛfɔra kibaruya dilaw ye minnu bɔra Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka na Festival sur le Niger Segu Art a tako 16 la kunnafoni di ɲɛbila labɛn baaraw olu kɛnɛ kan Segu ka aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni di jɛrɛ in kuncɛlen kɔfɛ ɲinan ta a ɲɛmaya kalifalen don cɛba min na ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye an k'a lamɛn. Ɲina événement an ko k'an b'a bila bɛn ani kelenya cadre kɔnɔ hukumu kɔnɔna la an bɛ mun wele ko réconciliation nationale ani cohésion sociale ɲina an bɛna activité caman kɛ nka an bɛ mun fɔ mɔgɔw ye ɲina ta ye édition spéciale ye sabula jamana basigilen tɛ kosɛbɛ o de kama an bɛ édition spéciale kɛ ka se ka jamana autorités ka effort réconforter en termes de sécurisation de cohésion et de paix sociale. A ka dandigaliw kɔnɔna la a da sera ɲina fɛrɛ kura jumɛnw donnen don minnu ye kokuraw ye hali bi n'o bɛna ko in yanga n'a ginda n'a bonya n'a karama bɛɛ lajɛrɛlen sankɔrɔta walasa hali bi n'a ka bi maaw ka se ka jigi sigi maaw ka se ka faamuya sɔrɔ a ko ɲɛw kan an k'a ka dandigaw lamɛn. Ɲina édition activité mun bɛ k'a la o ye caravane culturelle pour la paix caravane culturelle pour la paix ye activité ba ye mun kɔnɔna la jɛkulu bɛ bɔ Mali kɔrɔyan fan fɛ ka na Segu yan u ni Segukaw bɛ ani Bamakɔkaw bɛ jɛ ka musala ka activitéw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka bɛn sinsin Malidenw ni ɲɔgɔn cɛ donc o ye fɛnba ye mun bɛ festival kɔnɔna la caravane culturelle pour la paix n'o bɔra yen foire de Segu bɛ yen foire de Segu ye fɛn mun ye n'i y'a mɛn festival activité économique wɛrɛ caman b'a kɛrɛfɛ donc foire ye fɛn mun ye feerekɛlaw bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ ani artisans ka na u ka jagofɛnw yira Segukaw la o kɔnɔna la feere caman bɛ kɛ bɛɛ bɛ dɔɔni sɔrɔ o semaine kɔnɔna la ni Ala ka barika ye ni foire de Segu bɔra yen an ka salon d'art contemporain fana bɛ yen a bɛ fɔ min ma ko Segu Art Segu Art n'i y'a san salon an ye sélection internationale kɛ o kɔnɔna la an ye mɔgɔw wele ka bɔ farafinna fan bɛɛ fɛ artistes ka n'u ka baarakɛ nɔw yira an na nka ɲinan an ko an bɛ visibilité di Maliens ma Malien artistes ma olu ka se ka u ka baara yira diɲɛma la mun bɛna Segu o semaine kɔnɔna la donc bi Mali a bɛ fɔ tubabukan na ko le Mali contemporain artistes minnu ka baara ka ɲi ni waati in na olu de ka baara bɛna yira Segu Art kɔnɔna la. Segu Art tako 16 n'a ɲɛma ye welewele da kɛ bɛɛ lajɛrɛlen ma minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'u k'a dɔn ko bɛɛ lajɛrɛlen bisimilalen don Segu février kalo kura in tile 4 ka taa bila a tile 9 la Festival Segu Art ale kɛnɛ kanna na. Segu Art Festival sur le Niger a baaraw bɛna dayɛlɛ sɔɔni février kalo tile 4 ka taa bila a tile 9 na Ala ka a ɲuman tɛmɛ. N'an bɔra yen an b'an sɛnsɛn an bɛ taa jamana kɔkanna kibaruyaw la kibaruya minnu bɛ yen ni Idrissa Badimi jɛra k'o bɛɛ lajɛlen salo ka sɔrɔ a ma pankurun ta a y'a kɛ ni dalu min ye an k'a lajɛ.
An bɛ bi kɔkana kibaruyaw daminɛ farafinnagun kan. An bɛ taa min? An bɛ taa fase u ka jamana na n'o ye Laginɛ Conakry ye. U ka jamana diinɛ ɲɛmaaw ye wele bila Alpha Condé n'a nɔfɛmaw ma ani fanga sinɛmatɔn maaw n'o ye FNDC ye, Front National pour la Défense de la Constitution, k'u ka sigi k'a fɔ kɛ walasa u ka jamana bɛ se ka kolosuma cogoya min na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen u ka jamana diinɛ ɲɛmaaw y'a ɲini gouvernement fɛ wasaden kalafili min bolo dalen don karokula nata février kalo tile 16 k'u k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ani a tilala ka se fanga sinɛmatɔn maaw ma k'u ka wulikajɔ min bɛ sen na k'u k'a jɔ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ mankan in daminɛnen ka na bila bi la maa 28 bɔɲɔgɔnko o de bɔnɛna u ni na. An bɛ to kibaruyaw kɔnɔna na an bɛ taa Congo Brazzaville an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn ye baralen dɔ kɛra bi alamisa janvier kalo tile 30 kɔnɔna na Libi kɛlɛ ko kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn ye in yɛrɛ bolo dara Union africaine fɛ n'o ye farafinna tɔnba ye. Russie, Allemagne ani Algérie ɲɔgɔn yew tɛmɛnen kɔfɛ bi ta turu bɛ Congo Brazzaville la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn ye in kun ye min ye waasa ninnu bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ ka bɛn waasa mɔgɔw ni bɛ ka bɔnɛ kɛlɛba min na o kɛlɛ bɛ se ka jɔ cogoya min na. Kunnafoniw kɔnɔna na an bɛ taa Sudan du Nord ɲɔgɔnsɔrɔba dɔ bɛ Darfur u ka faaba kɔnɔ kabila fila ni ɲɔgɔn cɛ. A kɛra sababu ye maa 17 y'u sigiyɔrɔ bila ni maa fanba bɛɛ bɛ k'i ɲɛsin Tchad ma n'o y'u sigiɲɔgɔn jamana ye. Jɛkulu min ɲɛsinnen don gɛlɛya bɛ maa minnu kan u sigiyɔrɔ la olu bisimilali ma olu ye kunnafonidi kɛ ko gɛlɛya bɛ ka don maa ninnu bisimilali la barisa don o don dɔ de bɛ ka fara jama kan. An bɛ bi kunnafoniw kuncɛ ni coronavirus ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ coronavirus ye banakisɛ ye min yera Chine jamana kan Wuhan. A ka mɔgɔ bɔnɛ laban a ni na o taari jɔ maa 38 tile kelen kɔnɔna na. Bana in daminɛ ka na bila a ye maa min bɔnɛ u ni na o bɛ t'i jɔ maa 170 la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko banakisɛ in siga kɛra k'a yera farafinna jamana 4 de la n'o ye Côte d'Ivoire, Kenya, Éthiopie ani Sudan ye. Nka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yera k'a fɔ Côte d'Ivoire ta in o ma kɛ tiɲɛ ye. O tɛmɛnen kɔfɛ Faransi jamana kan kunnafoniw y'a jira k'a fɔ k'a yera maa 5 de la. An badenw n'a bɛ yɔrɔ min na taa yɛrɛ fana bɛ yen ni y'an ka kibaruyaw selen kuncɛyɔrɔ la an nana sigi aw ye wa ni y'an taatɔ ye aw ye kunnafonidi baara ye yɛlɛma ye anw bɛ yan waasa ni kibaruya fɛn o fɛn bɛ yen n'an y'a fara ɲɔgɔn kan bi tile kɔnɔ k'a lase aw ma ladiriya kɔnɔna la aw kana kɛnɛ bila Nef TV ka katimuw bɛ to sen na ɲɛmaaya so bɛɛ wuli ka jɔ ba la waasa aw bɛ se ka munnafa cogo min na wa aw ye danaya min da jabaranin kan a tɛna bɔ aw jigi kɔrɔ cogo si la min ye jafara ɲɔgɔn kan minnu bɛ kɛ sababu ye aw ka nin lajɛ aw sigiyɔrɔ la wulikajɔba de bɛ kɛ o baara la yan nka olu ka baara bɛ ɲini ka kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye sabula u wɔsilen tɛ dɔn nka a ka kan an mun b'u ye u ka cɛsiri la an k'u fɔ ko koɲuman dɔn o tuma ala ka su yɛrɛ d'a ma sini ni ala ma baasi kɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan.